An balimaw ani ɲankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma, o de ye ko Niger sarasiw kelen kɔni nin tora kɛlɛ dɔ la min kɔni kɛra sibiri tɛmɛnen Gawo kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ kɔni ko Niger sarasiw in kɔni tun bɛ ONU ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ MINUSMA, a kɔni tun bɛ o baara kɛ o hukumu kɔnɔna de la. A yirala k'a fɔ kɔni ko nin maa kɔfɔlen kɔni tun bɛ MINUSMA ka mobili de kɔnɔ waati min na mɔgɔ fila kɔni, marifatigi fila bɔra ni ka kisɛ wuli a ka mobili la. Nin kɔni bananen kosɛbɛ kɔni, a yirala k'a fɔ kɔni k'a wuli, mɔgɔw nalen k'a ta k'u bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la, a kɔni nin tora sira la kɔni. MINUSMA yɛrɛ ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin salen kɔfɛ, ko olu ka maa minnu tora nin tora Mali kɛlɛ la kɔni, ko o bɛ taa 102 la. Ko b'a yira k'a fɔ kɔni ko MINUSMA an ka jamana kɔnɔ, ale de ye ONU ka kɛlɛ min kɔni ye ONU maa faga ka tɛmɛ ONU ka kɛlɛw bɛɛ kan diɲɛ kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko min ye an ka finitigiw ye, u y'a yira k'a fɔ kɔni ko maa 14 ni siga kɛlen b'olu la k'olu ye walejugu taba dɔw ye, ko olu kɔni fagara Jiwura ni o bɛ Mopti mara la. Ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 14 ninnu kɔni tun y'a ɲini, n'olu tun minɛnen don, k'u y'a ɲini ka boli de, ko o de kɔni senfɛ k'u fagara. Nka nin kuma in kɔni fɔlen kɔfɛ, Mopti jɛkulu dɔw kɔni, ale ni mɔgɔ minnu yɛrɛ fagara, olu ka mɔgɔw, olu dɔw kɔni bɔra k'a fɔ kɔni ko min ye armée ye min fɔ, ni o y'an ka finitigiw ye, k'a fɔ kɔni ko ni maa kɔfɔlen ninnu y'a ɲini ka boli, k'o fagara o de kɔni senfɛ, k'o kuma in kɔni ko tɛ tiɲɛ ye, ko k'a da kan kɔni ko ninnu fagara u minɛnen ten cogoya de la, k'a sɔrɔ kɔni ko foyi ma kɛ. O kɔni tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min ye minisiri min yɛrɛ bɛ armée kow ɲɛnabɔ, ale bɔra ka kuma k'a fɔ kɔni ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛna daminɛ sisan min bɛna yira ko ni ko in yɛrɛ kɛra cogoya min na, ni an ka sɔrɔdasiw ye ninnu faga k'a sɔrɔ u minɛnen don, walima ni ninnu y'a ɲini ka boli de, ko ni min bɔra o kɔfɛ, ko jamanadenw yɛrɛ bɛ bɔ o kɔni kalama. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi. An ni ce aw ka tulomajɔ la.